Aramadi, ne ma dore fo. Nene dekoro bana, ne dekoro de bana. Nafuluko te alakoye, nafuluko alakote. Ne dekoro bana Samiru la. Samiru tan woro de bene bulu, mais on t'a fait. Ne dekoro, ne mi ken nafulu no fene ba do, kama nana mali kono, Aramadi, ibe mwone fu na jedi. Aidra kamini mbea, mube ka ke shunna, ni nyoko maki nyefe. Jobala doni be ne ma fo doni be la men nafulu barala ne de korom maliko na ni maliko ka nafulu barala nyete chela mu menye madame Touré nafulu bara gino be ne de korom ne bana parce que madame ngola quoi mo chama ba fo ko de korom ambi fait billahi we mu fudala tout kono so ne de korom so ne biska armade ga milliardaire kili mado nyemu nyi ni je kono ni ya nya fo montra Burkina na folo barambe Burkina ngo tielo me ma songa ke parce que mado inconvénient bala ni ya montra ko d'Ivoire dugu flabe nye na folo bara ma songa ke inconvénient bala mais ne bolé bele kana se bima ne dekoro bala ne de bana shuna en fleur bureau kono ya comme aidara ya nyina fe jo bala sise bamana au be bunya bala mama be dekoro ka kula be bunya bala ka franka nbaoka Shuna ame bureau kono comme afra 31 me cassé mado be anyu essayer ku bla takasigina ku bla nyegona maliko ani maliko kan do be kalo wolo bla bobi do be sangren doni bo do ere be kalo kono tombo anya mugo u besra ka kun u shite mi de la ka dekoro korofa kofe u shite mi de la ka dekoro mina kofe o kama nye segu wole ka omar wole anye mishi fagabi anye amina mugo mi tamali kono ambo don to tabe su ma shua direct la shuna ko to jamana ko kan amon te se ka beta folo mais amba ke dondoni fo bega mo ko kanya ne jole segu ni million keme ani million tan ani wolonvla million keme ani million tan wolonvla ni million keme million tan wolonvla bon ne rebulo sa million keme ani million tan wolonvla ani million tan wolonvla bon ne rebulo sisa ambe o million keme ni million tan wolonvla la sisa ambe mugo nan tamali kono mugo nan be tamali kono ambe million tan saba bla luka sagi kono okay ato mugo munu be extérieur la ambe do ta Côte d'Ivoire ambe do ta Burkina ambe do ta Sénégal ambe do ta France mugo be extérieur la shuna ambe shi ambe shua direct ke anu lu fena be million tan dondoni soro abu nafsa c'est vrai bon ne jontay ni bok kallu ale dangoroba baraka mais ale tay joli ale ta donc biworo and durudi million biworo oni dum ni Bougar Diallo voilà Bougar Diallo ale ba no fe sabe sans flabo ale mi chifima wolo vla ke joli bale ga sagi ale ta fana biworo ali saba million biworo saba ok oni jonte de mutitay aydara ga che bon aydara ga che ta mun ay mutita ga wakil ngin bi bon yalla ke pour que baranga na sega nyama mbul parce que barno mi ga kan am jara ga jere ñon fe na ma ken tunga tan may bon aydara ne mutita jule mutita million keme ani million wolonvla ok bon moi ba joya parce que fanga ira bon mali kono ako yemunu to godi ne tise kulu beta mali kono ame mugo sabata mali kono ya fam ni siri jaray amin to ni nga barakira ma me folo amin boala ne tise ko ta ni Mariam Maiga woni fene ni wa kemen wa binan barake fe kalo shigni ababo donc ne be Mariam Jarata ya fam ni Aruna ye bon ni refene ni aka war sura to na be ba don bon ale be français mais ambale ta ke choix direct ni be français ya fam bon ni Setou Traoré ambale feneta parce que ale feneka boutique kun jenna tasuma kun la ka boutique la suguba voilà ale ka boutique kun jenna ambale ta bon ni Umar Silay bon ne be ni sabata mali kono ya donc ambe ulu sabaka sagila ambe million tan ani saba bla ulu ka sagi kono shuna be ambu wolo bunu ka sagita motita ambe motita to infolo parce que aramade motika bara kuma so moti bulo ne aka muso de to kala ame moti tatui bien kelen ta janta o moti o ye o sir kelen ta janta ok ni d'accord donc ame moti problème ta la ame moti tatui folo donc ok ame adam le fait na folo muso mi nga boutique jenna atoko
c'est tout. Ale de ka boutique jenna. Ok, an b'a ale ka million 13 Aïdara. E décoré sa Aïdara Mali bɛɛ farafina ni farajɛla ni décor sɔnna i bɛ sa i tɛ cɛ ye min bɛ se ka kɛ kabini bɛ nafolo baara la ma deli ka vidéo kɛ tancogo la bɛɛ bɛ n'i ta sutura de la bɛɛ bɛ taa n'a ye sutura de la mais Mali t'a den fɛ mais Mali bɛ kɛ décor fɛ malien t'a den fɛ Mali bɛ kɛ décor fɛ décor tɛ bɔ ta kabini bɛ Mali kɔnɔ bɛɛ b'a mɛn ko sagi 6 tara sagi 5 tara sagi 10 tara sagi 20 tara mais bi n'i y'a ɲɛ sigi vidéo direct la o ye k'a yira bisisi i bonya b'a la bisisi i bonya b'a la i bonya b'a la kojugu mais n'i y'a ɲɛ sigi direct la bi k'a yira maaw la u k'u ta to yen quoi décor de ye décor fatiye tɛ n bolo bacɛ tɛ n bolo mais ne sɔnna ka na vidéo tigɛ dɛ bɛɛ b'a ye direct la bɛɛ bonya b'a la kelen ta ka di yan o ye million kelen farafina ni farajɛla bɛɛ ɲɛ b'a la a jɔla Umaru a ta to a jɔ yan million 2 a filɛ dɛ nin ye million 2 ye o ye muso min ka boutique jenina nin ye million 3 ye voilà nin ye million 4 ye nin ye million 5 ye nin ye million 6 ye nin ye 7 ye nin ye million 8 ye nin ye million 9 ye Aïdara million 10 Aïdara décor de don Mali bɛɛ farafina ni farajɛla t'a den ni baro den ne bana ne sɔnna ma dɔ de fɔ nafolo ko la ne b'a ta suya la jamana o jamana in ja ne bɛ n ka fɛn ma kumabali ci nafolo bɛ kɛ ne sago ye nafolo ko tɛ ala ko ye an bɛ tan joli la tan kelen de bila la kɔnɔ 12 Aïdara million 13 ni muso de ka fɛn jenna boutique jenna suguba kɔnɔ ni ye prévu de k'a yiri la su na an bɛ sini email min bɛ bɔ jamana kɔfɛ an b'o dɔn France, Espagne, Italie, Guinée équatoriale, Gabon, Abidjan, Côte d'Ivoire, Mali, décor b'a gouverner nafolo baara ye n tɛ ala in tɛ kira dɛ mais décor bɛ nin bɛɛ gouverner nafolo baara ye c'est tout a b'a wele sisan a bɛna su na ni maa ta kɛra bɛɛ bɛna su na u ka wari kana si yan ni mɔgɔ k'a tɛ se ka na su na a bɛ mobile labɔ a bɛ taa d'u ma wasoda la minnu bɛ extérieur la komi misi fagara ka ban su na bɛɛ ka direct bɛ kɛ u bɛ taa bɔ direct bɛ kɛ ka taa u sɔrɔ yen aw bonya b'a la Aïdara décor de don t'a den ni baro de ye kuma fila tɛ yen Mali kɔnɔ nafolo ko la i da sɔgɔ